Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan in fashion fi aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modɛliw ka d'aw ye ayiwa aw sera seyɔrɔ la in fashion couture n'aw mago be tisi kalalenw na walima n'a be fɛ ka kɔ tisiw kala a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye a n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara ɲi nunu kɛ ka ɲɛ. An sigilen no ACE 2000 kɔnɔna la Place de la Canne kɔfɛ station Shell mun be yen nɔ n'o ɲɛsilen no Almutada ma. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In fashion k'aw ye togo ɲɛ. In fashion ni aw mago be qualité la. In fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu sigin bɛ ka nin waati in kɔnɔ n'o ye kunnafoni gafew min ye jamana kɔnɔna kibaruyaw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ gafe minnu kɔnɔna la jamanaw ka se ka o lakale aw ye bamanankan na nin y'o kɛnɛ sigilen ye laadala jɛmukan don min bɛ sigi an fɛ yan don o don nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma nka segin bɛ kɛ jɛmukan in kan min ye tile kɔnɔna la walasa aw kana fɔ aw jigi kɔ o tuma nin an sigilen kɛnɛ kan minnu fana bɛ kan an lamɛn arajo joliba sanfɛ Bamako Segu Sikaso ani an ka bɔlɔlɔ sanfɛla la joliba TV News page fo ka taa se YouTube ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn jamanaw bi ye tarata ye a bɛ bɛn octobre kalo tile 17 de ma o kumana gafew bɔra gafe minnu bɛ an bolo kɔrɔ yan l'essor bi yan min ye l'indicateur du renouveau ale bi yan info matin b'an bolo kɔrɔ min ye le soir de Bamako ale bi yan nouvelle horizon fana bi yan nin gafe ninnu de kɛra an gɛrɛjɛgɛ bi an bɛna minnu lakale aw ye jamana kibaruyaw de don walasa aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ o kumana an b'a daminɛ ni min ye teliya yɛrɛ la o ye jamana ka fasiri n'u k'a ma ko l'essor l'essor y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ nin wagati in na Mali kɔrɔnfɛ dugu minnu bɛ yen ni o ye Tesalit Aguelhok Kidal ayiwa ko Mali finitigiw bɛ sira la dɛ u bɛ sira la ka taa juguw ka maa minnu bɛ yen n'o tɛ fɛ bɛn ka sigi Mali kɔnɔ n'o ye Mali juguw ye ayiwa ko olu ka kow tɛ se ka Mali armée jɔ bilen Mali finitigiw forces armées maliennes ayiwa k'u na taa se nin dugu ninnu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen la ayiwa ka nin dugu ninnu minɛ k'a kɛ u ta ye i n'a fɔ u ye kalenkasiyɛn kɛ Mali dugukolo fan o fan ayiwa k'a minɛ ka kɛ Mali jamana ta ye walasa n'i y'a lajɛ fasiri n'o ye l'essor y'a jira k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔla min ye banbanci jɛkuluw ye tɔgɔ fɔlen bɛ min ye coordination des mouvements de l'Azawad SEMA jamanaw SEMA n'a ka jɛjugu n'a ka janfajugu minnu bɛ yen nɔ ni olu de ɲɛ tɛnɛ kɛlen bɛ Mali finitigiw ye bi u ka se nin dugu ninnu na Tesalit Aguelhok ani Kidal hali n'a sɔrɔla ayiwa u bɛ ka janw da u bɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka min ye Mali finitigiw bali u ka baara la n'o de ye faso lakanani ye ko u tɛna se ka armée lajɔ dɛ l'essor ka kuma la a ko diɲɛ kelenya tɔnba ka bolofara min bɛ Mali kɔnɔ yan MINUSMA mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation au Mali bakurunba la u k'a mɛn MINUSMA ale de jɛnna n'a ye k'a fɔ ko MINUSMA ayiwa a k'a ka minɛnw cɛ ka bɔ Mali kɔnɔ yan ayiwa u k'a ma ko résolution 2690 ayiwa o baara min bɛ sen na ni MINUSMA kan k'a ka minɛnw cɛ ka bɔ Mali kɔnɔ ayiwa l'essor y'a jira k'a fɔ ale yɛrɛ ye kunnafoni minnu sɔrɔ coordination des mouvements de l'Azawad ko kunungo yɛrɛ i kɔrɔ ko u ye marifa ci dɔ kɛ marifa mugu belebeleba n'u k'a ma ko obi jamana u y'o ci Mali finitigiw ka pankuru dɔ la a kɛra Tesalit Tesalit Mali finitigiw ka pankuru min n'a tun bɛ fɛ ka jigin yen nɔ nka limanaw ko a ma foyi kɛ pankuru in na sabu kunnafoni min sɔrɔla ni a sɛbɛntiyara Mali finitigiw ka kunnafoni so n'o ye min ye direction de l'information des relations publiques des armées DIRPA ayiwa ale y'a sɛbɛntiya a ka kunnafoni di sira bɔlɔlɔ sanfɛla la k'a fɔ kunungo sɔgɔmada fɛ min ye SEMA ye Mali finitigiw ka pankuru dɔ ale tun bɛ fɛ ka jigin Tesalit ale pankuru jigi kɛnɛ la k'u ye mugu ci pankuru in na nka limanaw a ma foyi k'a la pankuru in jiginna n'a sen 2 ye k'a ka ci ɲɛnabɔ ka taa n'a sen 2 ye i n'a fɔ DIRPA y'a ɲɛfɔ cogo min na walasa n'i y'a lajɛ limanaw ni yɔrɔ kelen in na min ye juguw ye olu furadama kɔni kɛn bɛ ka min kɛ u ka baara taabolo ye o de ye ka min ye baara ka gɛlɛya Mali finitigiw bolo
nka mali finitigiw fana bilama limana baara min ni o de ye faso lakanani ye jamanadenw n'u bolofɛnw lakanani baara in tɛ jɔ dɛ mali finitigiw layidu min talen bɛ n'o de ye k'a fɔ ko MINUSMA mana taa ayiwa u ka dagayɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ jamana in kɔnɔna la a kɔrɔnfɛla dugu saba min fɔlɔ filɛ ni o yɛrɛ de kɛn b'a la ayiwa o de kuma cayalen bɛ Tesalit Aguelhok ani Kidal o de la Fasiri ko mali finitigiw bɛ sira la dɛ walasa n'i y'a lajɛ kabini nin kalo in daminɛna n'o ye octobre kalo ye jamana a jarala k'a fɔ min ye mali finitigiw ye o kɔni bɛ ka sigidaw minnu bɛ yen ni MINUSMA kun sigilen bɛ yen yɔrɔ kɔsa in na ANEFIS o ta kuma cayara kosɛbɛ ANEFIS yɛrɛ ni Kidali cɛ kilo 112 ɲɔgɔn na min ye mali finitigiw ye o kɛtɔ k'o daga yɔrɔ in minɛ min ye bamanciw ye n'o ye juguw ye maa murutilen jɛkulu u ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ mali finitigiw kana se ka jigin ANEFIS ale dugu in kɔnɔna la nka armée sera ka i jɔ i jɔyɔrɔ la mana o sera ka ANEFIS ale kan minɛ o la sa laɲini jumɛn bɛ faama bolo bi n'o ye forces armées maliennes ye o de ye k'a fɔ MINUSMA kɔni kɛ o kɛ k'i kɔ don ayiwa a ka dagayɔrɔ fɛn fɛn la ko u na o yɔrɔ kofɔlen ninnu minɛ o de la an bɛ don minɛ ko bi yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye Tesalit ani Aguelhok ye a jala k'a fɔ yanni nin kalo in yɛrɛ ka ban mali finitigiw kan ka o yɔrɔ ninnu minɛ min ye MINUSMA ye n'ale bɔra o yɔrɔ kofɔlen ninnu na min ye Kidali ta ye sa a jala k'a fɔ kalo kura n'o ye novembre kalo ye ni MINUSMA kan ka Kidali kan bila min ye mali finitigiw ye o kan ka t'u daga ye i b'a fɔ dakan novembre kalo natɔ in na ka se ka o fana kan minɛ nka min ye maa murutilen jɛkuluw ye SEMA n'a ka janfaci jɛkulu minnu bɛ yen ni olu ka walejugu min b'u bolo nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na i mana o dɔrɔgu feere marifa feere ka taa se ayiwa maaw yɛrɛ minɛni ma k'u lasago n'o ye otages a n'a ɲɔgɔnna caman ka bin maaw ka siraw kan ayiwa SEMA n'a ka jɛkulu ka walejugu ninnu ko dan bɛna kari a la sabu armée a bɛna nin yɔrɔ fɛn fɛn minɛ dan bɛna sigi nin walejugu ninnu bɛɛ lajɛlen la l'histoire y'a jira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ armée bi bi in na ANEFIS minɛni la ayiwa yɔrɔ armée kun y'a jira k'a fɔ ko ayiwa min ye SEMA yɛrɛ ye k'a fɔ k'u na dansigi kɛ armée ka baara la nka limanaw a ma tulu tigɛ dɛ sabu armée y'u ka maa caman de fa n'o ye SEMA jɛkulu ye nin waati in na armée kɔni a bɛ sira la limanaw min ye Kidali min ni o de kuma yɛrɛ bɛ sen na o de bɛ sen na bɛɛ lajɛlen da bi an bɛ don minɛ ko bi SEMA yɔrɔ u fana armée b'a ta la u fana b'u ka communiquéw kɛ communiqué minnu bɛ yen n'o de ye ka ayiwa kunnafoni kolonw don maaw kunkolo la a jarala k'a fɔ ko kɔsa in na u ye communiqué dɔ kɛ ko Kidali ko na kɛ k'olu ye Kidali fan lamunu bɛɛ lajɛlen minɛ ani Aguelhok ani Tesalit k'olu ye o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen minɛ k'a sɔrɔ nin jamanaw kuma ninnu kɔni ye kuma gansanw de ye u y'a fɔ nka a ma waleya maa si ma o baara ye l'histoire y'a jira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ octobre kalo tile 14 tɛmɛnen Nations Unies yɛrɛ kamanaganbatɔ y'a jira k'a fɔ ko ayiwa ale kɔni bɛ k'a ka minɛnw cɛ ka bɔ mali kɔnɔ ko nka ko tiɲɔgɔnya min filɛ nin ye SEMA jɛkulu ani mali finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛ ka olu ka baara gɛlɛya u bolo u yɛrɛ y'u kanto k'a fɔ ko olu ka minɛnw cɛtɔ ka bɔ mali kɔnɔ yan ko nin bɛ sɔn ka olu ka baara gɛlɛya kosɛbɛ u ka minɛnw cɛtɔ f'u y'u da don k'a fɔ k'u na dɔ fara waati min dir'u ma k'u na dɔ fara o hakɛ kan n'i ye jateminɛ kɛ o jaabi yɛrɛ o dira an ka minisiri fɛ minisiri min n'o bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kuɲɛ kunna Abdoulaye Diop ani ambassadɛriw ka ɲɔgɔn ye dɔ senfɛ min kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen in na k'a fɔ waati min dira MINUSMA ma n'o ye décembre kalo tile 31 san 2023 ko heure 1 tɛ fara o kan MINUSMA waati mana se jamana n'u ka minɛnw cɛ ka mali bila Madiba Keita jamana ale de ka fasiri don an ye nin bɔ l'essor kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn bɛ n'an ko a ma ko l'indicateur du renouveau jamana indicateur kumana nin waati in na ni min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye olu kɔni bɛ ka tali kɛ k'a fɔ maa min bɛ yen n'i bɛ fɛ ka finitigiya baara k'o k'i ka baara ye a jarala k'a fɔ jamanadenw bɛ ka wele k'u ka na ka finitigiya baara k'o daminɛ nka limanaw ko gɛlɛya misɛnninw bɛ a ko senkɔrɔ l'indicateur ka ɲɛfɔli la sabu bugunatigɛ sɛbɛn dɔ bɛ yen n'u kama ko NINA walima fiche individuelle ko nin bugunatigɛ sɛbɛn in kɛn bɛ ka gɛlɛyaba de lase sifinnakaw ma minnu bɛ k'a fɔ k'u bɛna mali armée k'a ɲini ka don a kɔnɔna la a jarala k'a fɔ yɔrɔ kɔsa in na
a fɔra k'a fɔ ko an ka base de données n'o ye an ka sɛbɛnba min bɛ yen ni jamanaden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ sɛbɛnnen b'a kan recensement administratif à vocation d'état civil u k'a ma ko RAVEC k'o talen don cakɛda dɔ fɛ a bannen bɛ k'a di Mali jamana ma u k'a ma ko IDEMIA Faransi ka cakɛda dɔ don l'indicateur y'a jira k'a fɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔw olu y'a jagoya k'a fɔ de ko RAVEC sɛbɛn minnu bɛ yen i n'a fɔ carte NINA yɔrɔ RAVEC kɛlen carte NINA de sɔrɔla o sababu la ayiwa ni carte NINA tɛ maa min bolo e bɛ taa fiche individuelle ɲini ni bugunnatigɛ sɛbɛn fila min filɛ nin bi in na tali bɛ ka kɛ ka don an ka finitigiw ka jɛkulu kɔnɔna la maa o maa bɛ yen ko carte NINA in walima fiche individuelle in t'i bolo a kɔni bɛ ka kɛ sababu ye bi minnu bɛ ka finitigiya baara ɲini ka baara in gɛlɛya u bolo walasa limana fasiri n'o ye l'indicateur ye a y'a jira k'a fɔ ko finitigi ɲɛmɔgɔw yɔrɔ olu ye nin kibaruyaw lase k'a fɔ maa min bɛ fɛ ka don i kɛra cɛ ye o i kɛra muso ye o ka don Mali armée la forces armées maliennes fɛn minnu bɛ yen n'olu jagoyalen b'i kan o ye de i si b'a ta san 18 ka taa bila san 28 décembre kalo tile 31 san 2023 i ka kɛ maliden ye wa i ka kɛ cɛ gwana wali muso gwana ye den t'i bolo min bɛ tali fana kɛ i ka sɔn sɛgɛsɛgɛli n'o ye enquête de moralité ye o ka kɛ i nɔfɛ min bɛ tali kɛ i ka malidenya o hakɛw bɛɛ lajɛlen i kɛ mɛ k'o dafa wa i jɔsen ka ɲɛ farikolo fanfɛla la ka taa se fana limanaw kɛnɛya ta fanfɛla la i jɔsen ka ɲɛ nin bɛɛ lajɛlen de ye laɲini ye minnu jagoyalen bɛ maa minnu bɛ fɛ ka don Mali finitigiw ka jɛkulu kɔnɔna la nka limanaw a jalila k'a fɔ an bɔra ka gɛlɛya min fɔ sisan o gɛlɛya misɛnninw de b'a ko senkɔrɔ n'o ye carte NINA ko ani fiche individuelle ko o de kɛ mɛ ka kɛ sababu yɛrɛ ye bi min ye an ka denmisɛnninw ye minnu ko k'u bɛ don Mali armée kɔnɔna la a kɛ mɛ ka baara gɛlɛya u bolo bi kosɛbɛ walasa n'i y'a lajɛ yɔrɔ maa minnu bɛ yen n'olu ye RAVEC n k'a fɔ minnu ye bugunnatigɛ sɛbɛn bɛ yen n'o ye carte biométrique ye yɔrɔ ale baaraw fana bɛ sen na janvier kalo tile fɔlɔ san 2023 maa o maa bɛ yen k'e ma se ka enrôlement kɛ o waati la e ka carte NINA ko walima fiche individuelle ko a bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ o de gɛlɛyaw bɛ sen na nin waati ninnu na a jarala k'a fɔ ko min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye n'u m'a lajɛ a dun fɔra k'a fɔ an ka RAVEC a base de données talen bɛ maa dɔ fɛ n'o ye IDEMIA ye cakɛda min n'o ye Faransi ka cakɛda ye n'a fɔra k'a fɔ o bugunnatigɛ sɛbɛn sɔrɔli gɛlɛya bɛ jamanadenw yɛrɛ ma kuma tɛ k'a fɛ minnu bɛ yen n'u a jagoyalen bɛ u kan k'u ka o sɛbɛn ɲini walasa u ka se ka don Mali finitigiw ka jɛkulu kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi a jarala k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw kan k'a lajɛ carte NINA ko walima fiche individuelle ko k'a ko fɛgɛya bugunnatigɛ sɛbɛn minnu bɛ ka ɲini maa minnu bɛ fɛ ka don finitigiw ka kulu kɔnɔna la n'o tɛ caman bɛ yen mana o sen t'i ye a ko la dɛ o de ye kuma yɛrɛ ye l'indicateur ye min fɔ limanaw ale l'indicateur kelen in ka fasiri kɔnɔna la bi a y'a jira k'a fɔ ko courant dɔw yɛrɛ ko a ma ko nucléaire limanaw nin de ye fɛn ye min bɛ yen ni a bɛ nafa caman ɲɛ courant wo min ye kɛlɛkɛminɛnw ye a n'a ɲɔgɔnna caman nucléaire ye fɛn ye min na a jarala k'a fɔ ale bɛ k'i ɲɛsin Mali jamana ma bi Rusi jamana ani Mali jamana ka tɛgɛdiɲɔgɔnma kɔnɔna la a jarala k'a fɔ ko nucléaire ale bɛ fɛ ka na dilan Mali kɔnɔna la yan nka ko a ko in a kɛ mɛ ka jamanadenw tila maaw bɛn tɛ a kuma kan bi walasa Mali jamana y'a lase k'a fɔ ko min ye nucléaire ye a yɔrɔ belebeleba n'o y'a centrale ye o belebeleba caman de bɛna dilan Mali jamana kɔnɔna la yan Rusi ni Mali ka tɛgɛdiɲɔgɔnma sababu la o yɛrɛ la Mali gouvernement ka ciden dɔw taara Rusi jamana ka dɔgɔkun tɛmɛnen in na Moscou a ɲɛma min y'an ka ministre min bɛ an ka sɔrɔko kunna Alfuseni Sanu ale tun bɛ délégation in ɲɛma a jarala k'a fɔ a sigiyɔrɔ n'o ye centrale ye o 2 walima ka taa se 4 ma o ko ma ko nucléaire 55 MGW k'o de bɛna dilan an ka jamana kɔnɔ nucléaire min filɛ nin jamanaw n'a nana dilan nafa min b'a la min yɛrɛ bɛna dilan a kun fɔlɔ ko o baara bɛna ɲɛsin kɛnɛya ko ma n'o ye médecine ye ka taa se hali sɛnɛko a bɛna ba don o fana na a nafa bɛna se nin bɛɛ lajɛlen ma n'i y'a lajɛ a bɛna kɛ sababu ye hali kuranko gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ yan limanaw ka caman bɔ o la nka a jarala k'a fɔ ko nucléaire ye fɛn ye limanaw
i n'a fɔ Ye Samake ale yɛrɛ ye politique maa ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nucléaire ye fɛn ye Mali jamana a ka dilan an ka jamana kɔnɔ yan tile bɛ jamana o jamana na tile fanga ka bon jamana o jamana kɔnɔ ko nucléaire man ka dilan o jamana kɔnɔ o y'ale ka kuma ye ko n'i y'a dan ale ma ale bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye o de ye k'a fɔ u ka nafoloba ɲini ka o don taji la taji min n'u k'a ma ko fiole u ka se ka an ka mansinba ninnu lataama walasa courant ka se ka sɔrɔ n'o tɛ ko nucléaire tɛ fɛn ye min sigiyɔrɔ bɛ bɛnnen bɛ Mali kɔnɔ sabu tile ka farin anw fɛ yan kosɛbɛ tile yɛrɛ y'a damana courant ye tile bɛ se ka bamayɛlɛma o la a ka sɔrɔ k'i kanto k'a fɔ ko hali tile yɛrɛ bayɛlɛmani k'o kɛ courant ye an mago bɛ jɔ o la kosɛbɛ o ka fisa k'a fɔ k'i bɛna nucléaire dilan Mali kɔnɔna la yan bi in na dɔw yɛrɛ fana hakilila la indicateur ka kuma la ko u k'a lajɛ u ka nafolo don baraji minnu bɛ yen n'o ye babiliw ye minnu b'an ka ba ninnu sanfɛ u ka nafolo don olu la o fana bɛ se ka courant dilan courant ko gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ ka se ka dɔ bɔ o la nka nin waati in na Mali jamana kɔni ni Rusi jamana bɛnna a ko kan ka ban sabu Alifuseni Sanu min b'an ka sɔrɔko ni nafoloko minisiri don bi in na ale yɛrɛ kumana a ko la kosɛbɛ a ko baara caman bɛ yen o bɛna baara caman bɛ yen nucléaire ko yɛrɛ dɔrɔn tɛ ko hali sanu ka sanu bamayɛlɛma ka sanu dilan an ka jamana kɔnɔ ko min ma ko ayiwa ka se ka an ka sanu bamayɛlɛma limanaw o baaraw o fana bɛna sigi an ka jamana kɔnɔna la yan ko jamana fila in u bɛnna o ka tɔni 200 san o san ayiwa ko o bɛna bamayɛlɛma sanu la ayiwa an ka jamana kɔnɔ nin fana ye sira wɛrɛw ye minnu bolonɔ bilala Rusi jamana ani Mali jamana fɛ ST ale de ye nin fasiri kɛ limanaw an ye nin kunnafoni ninnu bɔ l'indicateur kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen fasiriden sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko info matin limanaw info matin kumana ayiwa a y'a jira k'a fɔ ko ma nin mɛn ma nin ye ayiwa i ma mɛn si la min bɛ denmarayɔrɔ min bɛ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako yan denmisɛnnin minnu bɛ yen ni ayiwa u baw ban'u la walima u faw walima u baw ntanyana yatimaw de ko don limanaw olu marayɔrɔ u k'a ma ko pouponnière min bɛ Bamako yan nɔ limanaw a jala k'a fɔ ko pouponnière ko 314 000 ɲɔgɔn na o de ɲɛma o tunu cogo la o yɛrɛ ɲɛ ma se ka fɔ nin ye kunnafoni bɔra vérificateur général ale de yɔrɔ a ka sɛgɛsɛgɛli min n'o kɛra ayiwa san 2019 san 2020 ani san 2021 san 2022 ka taa bila san 2023 in na vérificateur général a ko a ye nin sɛgɛsɛgɛli in kɛ ka n'a bila fo avril kalo tɛmɛnen in na sɛgɛsɛgɛli danna o waati de la k'a fɔ ko denmarayɔrɔ min bɛ an fɛ yan ni o ye pouponnière ye limanaw ko pouponnière a bɛ n'a fɔ baara dɔw ma se ka kɛ a ɲɛ ma vérificateur général ko baara ninnu a caman bɛ tali kɛ ayiwa ko baara dɔw bɛ yen nɔ olu ma dafa de baara ninnu dɔw bɛ yen u ma dafa centre d'accueil et de placement familial n'u k'a ma ko CAPF dɔw yɛrɛ k'a ma ko pouponnière limanaw a direction ale yɛrɛ sɛmɛnnen bɛ direction de la promotion de l'enfant et de la famille ale sɛmɛnnen bɛ o de la a yala k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi denmisɛnnin minnu bɛ yen limanaw n'u bangebaaw ye jɛnna u kɔ k'u fili ayiwa olu de bɛ ta ka taa mara nin yɔrɔ in na walima denmisɛnnin minnu bɛ yen ni u bangebaaw ntanyana kabi u fitinin ayiwa olu de bɛ taa mara nin cakɛda in na cakɛda in jamana de jɔlen bɛ n'a ye bi a yala k'a fɔ vérificateur général kɔni wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin cakɛda in na nka a yala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli in na limanaw ko majɛ caman de bɛ nin cakɛda in kɔnɔna la majɛ minnu bɛ yen vérificateur ka fɔ la ayiwa ko baarakɛlaw k'a daminɛ olu la baarakɛla maa 23 ɲɔgɔnna catégorie fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ sɔrɔ pouponnière kɔnɔna la limanaw i b'a sɔrɔ olu caman bɛ yen nɔ u ka baara kan ka kɛ cogo min na n'o de ye hakɛ minnu kan ka di u ma i b'a sɔrɔ o hakɛ o tɛ ka di u ma n'i y'a lajɛ vérificateur général ko a y'o sɛgɛsɛgɛli kɛ wa fana hali baarakɛla minnu bɛ yen ni contrat bɛ olu ni cakɛda wɛrɛw cɛ ni olu bɛ ka baara kɛ pouponnière kɔnɔ maa 15 ɲɔgɔnna a jala k'a fɔ olu fana ka contrat limanaw o fana nafoloko ko minnu ma ko nunu
olu ye baarakɛlaw ye musow do baarakɛlaw minnu k'u ma ko nunu olu fana ka nafolo ko mana o gɛlɛya bɛ o la vérificateur général y'a yira k'a fɔ ko a ye jateminɛ min fana kɛ o de ye k'a fɔ ko ayiwa baarakɛla ninnu bɛ baara kɛ lahalaya kɔnɔna la i b'a sɔrɔ code de travail n'o ye baarakɛla ka hakɛ bɛ ɲini fɛn fɛn kɔnɔna la ko o hakɛ ninnu sabatilen tɛ n'i y'a lajɛ sira dɔw fana bɛ yen olu bonyanen tɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na jamana o de ye ko denmisɛnnin minnu bɛ yen ni u taara ka taa bila nin yɔrɔ kofɔlen in na marali hukumu kɔnɔ waati min bɛ yen n'u kan ka mara o kɔnɔ jamana o waati o labatolen tɛ ko n'i y'a lajɛ comptable minnu fana bɛ yen nɔ bureau de comptable a jala k'a fɔ ale fana majɛ bɛ a ka baaraw la wa ko sɛbɛnfura minnu bɛ yen nɔ ni o b'a yira k'a fɔ nafolo min bɔra walima nafolo min donna o sɛbɛnfura k'o fana o tɛ comptable bolo wa n'i ye jateminɛ kɛ o bɛ kɛ sababu yɛrɛ nafolo fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ bɔ dɛmɛbaw yɔrɔ ka na pouponnière kɔnɔna la i b'a sɔrɔ a nafolo ninnu caman bɛ yen ko sɛgɛsɛgɛliba tɛ ka da a nafolo ninnu kan a kɔni min na a kan ka don da min fɛ a tɛ don o daw fɛ vérificateur ko a y'o sɛgɛsɛgɛli fana kɛ sɛgɛsɛgɛli a sera maa min fana ma o y'u ka DFM ye direction de finance et matériel ko a jala k'a fɔ ale fana ko min ye yuruguyurugu yɛrɛ kɛlɛli sababu la a jala k'a fɔ ko min ye minɛn minnu bɛ yen ayiwa ni olu kan ka san ka na don pouponnière kɔnɔna la i b'a sɔrɔ sugubulon de bɛ dayɛlɛ n'o ye marché public ye ko o sugubulon minnu bɛ dayɛlɛ a jala k'a fɔ olu fana ma kɛ a kɛcogoya yɛrɛ la vérificateur général ko ale ye nin sɛgɛsɛgɛli in kɛ DFM ani pouponnière nin cakɛda in ko nafolo caman bɛ yen i b'a sɔrɔ sɛbɛnfura minnu kan ka dilan a nafolo ninnu bɔtɔ walima a dontɔ la ko majɛ bɛ o fana na hali muso minnu bɛ yen ni ayiwa a bɛ f'u ma ko nunu o musow i b'a sɔrɔ olu kan ka baara kɛ waati minnu kɔnɔna la jamanaw ni ayiwa denw bɛ kalifaw la i b'a sɔrɔ olu fana u kan ka baara kɛ hakɛ min kɔnɔna la o hakɛw dafalen tɛ min bɛ tali kɛ vérificateur général ko a ye nin sɛgɛsɛgɛli min kɛ nin ye ko n'i y'a lajɛ a nafolokow majɛ minnu kɛra a la a taar'i jɔ fo 314 000 ani sefa wari 60 ani kɔ jamana o de majɛ yira ayiwa pouponnière kɔnɔna la nafolo kofɔlen ayiwa vérificateur général ko a ye wele bila ayiwa min ye pouponnière ɲɛmaa ma a k'a lajɛ majɛ minnu filɛ nin ye ayiwa majɛ ninnu ka segin u nɔ na baara ka segin a cogoya la gafe sɛgɛsɛgɛli fɛn fɛn kɔni kɛra gafew la o taara ka bila cour suprême ani procureur de la république chargé du pôle national économique et financier walasa a fana ka sɛgɛsɛgɛli k'a tɔ guwan baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min na nin de ye kunnafoni ye jamanaw an ye nin bɔ info matin kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra yen nɔ limanaw fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko le soir de Bamako limanaw soir de Bamako a kumana a y'a jira k'a fɔ ko min ye Musa Mara ye n'o ye parti yɛlɛma ale denfa don président d'honneur ko Musa Mara a kumana dɛ a kumana Kidali ko kan Musa Mara y'a jira k'a fɔ premier ministre kɔrɔ in ko Kidalikaw k'a bɛ wele dakan bila Kidalikaw ma k'u kana u ka jamana bila u ka jamana u kana taa yɔrɔ wɛrɛ sabu u taara yɔrɔ yɔrɔ u na wele yen nɔ ko dunanw Musa Mara ye nin kuma fɔ waati min na Mali finitigiw bɛ wulikajɔ la u bɛ k'u sɛnsɛn ka don Kidali Musa Mara ko k'ale y'a mɛn k'a fɔ ko FAMA n'o ye forces armées maliennes ye k'u bɛ k'u sɛnsɛn jamanaw ka se Kidali ma ko ayiwa nin wagati in na k'a y'a mɛn k'a fɔ ko Kidalikaw fana k'u caman sirannen bɛ k'u bɛ ka Kidali bila dɔw yɛrɛ bɛ ka taa hali an kɛrɛfɛ jamana ninnu na ko nka k'a b'a f'u ɲɛna k'a fɔ malidenw don jamanaw Kidali ye Mali dɔ de ye u kana ayiwa maaw lamɛn maa minnu bɛ yen n'u bɛ jatigɛ wale ta ka don u dusukun na Musa Mara y'a jira k'a fɔ fana ko ayiwa u mana bɔ Mali kɔnɔ u mana taa yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ f'u ma de ko dunanw u ka to u ka jamana kɔnɔ u ka ayiwa Mali finitigiw u k'u kunbɛn n'u donna Kidali don o don u k'u kunbɛn n'u tɛgɛ fila ye sabu Mali finitigiw tɛ maa wɛrɛw ye o an yɛrɛ dɔw de don siya bɛɛ lajɛlen bɛ a la
jamana Musa Mara y'a yira k'a fɔ i kɛra bamanan ye o, i kɛra fila ye o, i kɛra tamasɛki ye o, i kɛra bozo ye, i kɛra dɔngɔnɔ ye o, nin bɛɛ lajɛlen a kɛra fɛn o fɛn ye Mali siyaw la nin bɛɛ bɛ Mali finitigiw cɛ la. A kana fɔ ka kuma wɛrɛ don kunkolo la k'a fɔ ko Mali finitigiw de bɛ kana kidalikaw ka fɛn wɛrɛ kɛ u la. O de la Musa Mara ye welewele da kan bila a ko a bɛ min fɔ kidalikaw ye u kana sɔn fiyewu ka don kuma la kuma min bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ sababu ye k'u bɔ malidenya la, sabu Mali ale ye kidali dɔ de ye. Premier ministre kɔrɔ Musa Mara a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ san 10 bɔ sisan, kidali bɛ gɛlɛya kɔnɔna la, gɛlɛya min bɛ yen jiko gɛlɛya, kuranko gɛlɛya, kidali sifinnakaw caman bɛ yen baarako gɛlɛya b'u kan. O la ko jamana de bɛ ka lajɛ bi ka se ka fɛɛrɛ ɲini o waleya ninnu na. O de la lakana o de bɛ sabati fɔlɔ, o baaraw tɛ se ka ɲɛ fiyewu jamanaw fo danaya u ka sabati kidalikaw ani Mali finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ. O de la k'a b'a ɲini u fɛ u kana maa lamɛn dɛ, u ka to Kidali. Finitigiw bɛ taama min na nin ye, taama in n'a bɛ kun cɛ Kidali, jamanaw taama in ka kɛ kidalikaw yɛrɛ ka wasa an'u ka bonya kɔnɔna la. Soir de Bamako kelen in ka kuma la, jamanaw ko nin ye Mali finitigi dɔ ye, polisi don, sergent de police min n'a tun bɛ baara la Dire, e ko bamaciw ma ale jaso ka taa n'a ye fiyewu. A kɛra Tombouctou mara kɔnɔna la, Dire ale mara kɔnɔna la, Ashanan n'i y'a jateminɛ kunungo yɛrɛ de nin wale jugu in kɛra, min bɛ tali kɛ Mali finitigi min filɛ ni polisi don, jamanaw min ye Gundam ale sira kan, a jala k'a fɔ ko u ka bolimafɛn yɛrɛ a tun bɛ kari dɔ de kɔnɔna la, bolimafɛn in bamaciw de donna a kɔnɔna la ka sɛgɛsɛgɛ, u ka sɔrɔ ka polisikɛ in k'a minɛ ka taa n'a ye. Kunnafoni minnu farala ɲɔgɔn kan min ye Soir de Bamako ka ɲɛfɔli la, ko mobili in yɛrɛ bolibaga n'o ye a chauffeur ye, a na kɛ polisikɛ in sɔmina yɛrɛ k'a ka minɛnw, ko a ka bugunatigɛ sɛbɛn ka taa se a ka carte professionnelle ma, carte bancaire min ye a ka carte magnétique, carte d'identité civile ani CFA wari 22,000, jamanaw k'a y'o di chauffeurkɛ ma, chauffeurkɛ yɛrɛ taara o bila poste la. Sergent de police Ibrahima Traoré ale de ko don, jamanaw polisi min filɛ nin ye, kunnafoni minnu sɔrɔla bamaciw ye kari in sɛgɛsɛgɛ, o kɔni u ye polisikɛ in minɛ, jamanaw ka taa n'a ye yɔrɔ min yɛrɛ ma dɔn. An bɛ waati min na ko sisan polisikɛ in kɔni k'a ka bugunatigɛ sɛbɛnw ani a ka wari kofɔlen min filɛ o kɔni bɛ poste la yen nɔ. Jamanaw nin b'a jira k'a fɔ Tombouctou kɔni nin waati laban in na ni ɲɔgɔnna waleyaw de bɛ sen na. Tombouctou ale mara kɔnɔna la kabi Ber ale marabolo minɛna Mali finitigiw fɛ, bamaci walew ni jugu jatigɛ wale tigilamaw olu ka walejugu caman de ɲɛsinen bɛ Tombouctou ale mara kɔnɔna la. Kɔsa in na yɛrɛ Lere mara la, bamaciw ka walejugu min kɛra yen n'a a kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ i ni na. Jamanaw hali n'a sɔrɔla polisikɛ min minɛnen filɛ n'o ye sergent de police Ibrahima Traoré, hali n'a sɔrɔla bamaci jɛkulu min kan bɔ fɔlɔ, nka siga kɔni kelen bɛ jɛkulu min na bi, o ye GENIM de ye, GENIM min yɛrɛ ni ale ka wulikajɔ bonyanen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na. Jamanaw o waati kelen GENIM kelen y'a lase k'a fɔ ko Gurumaraurus ale ye préfet kɔrɔ, min minɛna san 2020 kalata wasaden kalataw waati, u y'ale ka fatuliko kuma fɔ, o yɛrɛ kunnafoniw dira GENIM kelen in de fɛ. Jamanaw kunungo nin wale in kɔni kɛra Gundam ani Dire cɛ, polisi sergent chef Ibrahima Traoré ale kɔni minɛna jamanaw bamaci wale tigilamaw fɛ. Kunnafoni de filɛ nin an ye nin bɔ le Soir de Bamako kɔnɔ bi, aw bonya b'a la. An b'a kun cɛ teliya la, jamanaw fasidi sɛbɛn min n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon a kumana, an filɛ nin kalo min na nin n'an k'a ma ko octobre, jamanaw octobre dɔw b'a wele ko octobre rose. Octobre rose tɛ dɔwɛrɛ ye musow olu ka a bɛ n'a fɔ musow ka kalo fana de ye nin octobre kalo in ye, sabu bana dɔw bɛ yen u k'a ma ko cancer du col de l'utérus ani cancer du sein, jamanaw n'o ye sin bon bana ani wolonugu bon bana, jamanaw o fana kɛlɛli kalo de ye nin kalo in ye kosɛbɛ. O de la kunnafoniw ka di, o wulikajɔw bonyanen bɛ kosɛbɛ nin kalo in kɔnɔna la. A tako filanan baara min filɛ nin octobre rose min ye office national de la santé de la reproduction ONASR, ale n'a dɛmɛ jɛkulu minisiriso min bɛ kɛnɛyako kunna, olu ye kunnafonidilaw wele ka taabolo sira dɔw di u ma. Octobre rose jamanaw a baaraw bɛ se ka ɲɛ cogo min na. O de la ONASR ɲɛma Ben Moulay Idrissa ale ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ, a ka jate la ko muso 1,000,000 ɲɔgɔnna
bana in bɛ se ka o sɔrɔ limana o waati kama an k'an da don kunnafoni na a ka fisa ko musow ka wuli u ka taa u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'o ye wolonugu bon ani sin bon ye kalo in a sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ fu falaki n'a yera maa min kɔnɔna limanaw e fana bɛ furakɛ fu falaki o de ye kunnafoni ye limanaw an b'a bila yan nouvelle horizon ni ala sɔnna sini gafe kuraw mana bɔ an na ye nin kɛnɛ kelen kan k'o lakale aw ye o tuma an b'aw fo a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye. An sigilen no ACU 2000 kɔnɔna la Place de la Canne kɔfɛ station Shell mun bɛ yen nɔ n'o ɲɛsinnen no Almutada ma. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago bɛ qualité la.